Ini
nya wala me na no na ko mo jina ko ma tu ko mo jina ni ko ai wa di mi se ni su ko do ke ni su daga fo maru ne kana mo ni ta mo ne kana tu ta ne kana tu ta mo ne ba no tu ta aga wala tu mo do la ko wa ni ba do jalla ka ba na wala ko wa ni ba ji bawa dinku kamu ni wani vraiment kan da le fa kan ta so la sa kan la bi bu na la ma sawa yemi da bi sale bu ko ngoni fo bu ya le ko ni wo ta so la tu ni mo bu ni ju te fo ito ya ba ni la bi sale Baru itu tuh. Nikah, ni mangkala kalau tu mangkala bedi. Nama bajang wala ni sana yang goya. Mama bedi kita labi. Akan ada dia. Mama di parlement abu parlement kusen parlement. Arti kita mesti demi uri lama ko. Ini yang ni kau dah le. Mau uri lama kata mereka anu fahini. Ada benda kami dia. Kenapa? Ika bila pun aku mau lepas lepas ni memang jual benda tan. Anda jadi benda ni cawu jatan. Mama jadi lo kau benda ni jadi lagi. Mereka buru-buru sekolahnya apa tanya kerja. Mungkin dia boleh ni. Ni nak benda ni masa ni tu dah lo. Wah kata lu menjadi tu dah lu dah lo. Ni faham ni faham je leo. Ayo mati kan yono. Wah sih jadi ayo mati kan yono. Kasai mati kan yono. Ni ni tu kan je mati. Ada sih tu boleh. Ayo puluh akawak kan. Ni awak orang boleh kufir ni. Bangwana bu. Bukan million ni. Kawak kemana ni muda kawak kemana ni mah. Tak tahu nak kan ni dah boleh kerja. Sudah faham kemana faham mana boleh kawak kemana. Apa tak? Apa faham? Saya dulu. Ngelo na ri ikke mali mulula sa ni sa basan duru ma ko je ya duru ma ko ki ba se ko ko nyale non ko le so boro ki be salon no duru si ko ko ma fe ya me wala la duru la hara la to kenen ni ko na te kana la hara be kana kenen ni kaya ko ma te wuli la hara ko ma wuli to kenen ni kaya ma ko ito no le la ba ni ke mali mulula ne to no le ba to ro kira nisu. No. Ana jangan surat jumlah ulah jangan jadi. Apa kamu beri? Mereka lain. Sedang disahkan. No. Lalu aku buat sebulan nanya punya buat orang lain. Aku mah boleh ada yang boleh semua. No. Oh mari tu mari lah. No. Ayo anda dekat dengan mana tak putri aja firma. Kemudian lalu putri aja malu dengan aja. Ayo. Lewat mana? No. Apa yang kau faham? Saya juga ni lagi nak kiri orang orang dari faham buku bapa maka kilo kalau kali kan kiri. No. Oh jangan dulu. Jangan mantap. Alam pakai nak boleh. Kapag ka belasan kan, tu tak kaya ni serap nama tak sudah. Semua kan nak jual lagi. Siapa? Ayo jangan tu mana ro. Kalau siapa tak kaya. Cuma kaya ni cuma ni cuma itu mana ro. Lalu fara ko bɛɛ k'i baara kɛ tura bɛ sisan fara k'i furu ne bɛ sɛdiru ta wulu k'e bi wɔngɔ jeli k'e bɛ kuma kɔnɔ fɔlɔ e bɛ n kɔni fɔ mɛ kɛ kun de wuli tɔ fɔ a mugu ten n'a ma mugu ten a tɛ bɛn dɛ. Wula ni furu bamakɔ
kote lambe le kware lambe te demino ba mafu abarika musa kwete se ba danga dem folo ko ina de keni mu duro me mara se mino be kono la wala mi le danga de ni fata fo ko ate saya ma namu maru Yandi bala yandi be ma ko ma ci la be la du ko ba ne du ko ba da ci ko sa ba ka ko ko la yandi ko la di abi to ko ba kun la da da ja da ba ko la ja la ba ne ni ko yo ko ba ko ba ni ci la ko ba sa le Ila kuma la kolo wala kujuya ina to la kujuya kuma ka fana ta fana de ana ko television ni la be mana ni ja ko mo bi bena wa to jere mo ta do ko ne ke so le bena mo li hagi do le ku ko ko ja ko kuma ni ya fala ja ja ka ja mo me mo ni ta lo be na ni ha na ko mo ko de ta do wa do ni ji le Suka ni ko mo ni la Ni ma tun da bangida fe ni bangida ta bi du Ai ga sia ke ngalo ni sia an fe Mo mi wi ji la mo ko le wo to fu lo ki ni ga ki ta bu le da le wa ke ko mi si Ko no mi ni ga ila lo ko ko lo Ila ku ha le ji de ke ni me ga mu ju ni su la Ye bala balu. Ema jugule wala do en abu jama jama. Sama ye ngi jama. Ada tabu ya kala fiyo. Ko ada yang ada free diuli. Bu ba ko. Mane bulu batane flag, ni ba bulu batane flag. Ni se ka da bulu ya flag. So de na bafu, meso ma de na bafu. Benji koroni fu. Ne fana si benji koroni. Kamaro sangre fu. Kapanu kuni mo ni na kaja. Sine ni bodu mo na bekile. Maru sangre. Niti nige niti jampa wa imani nige jampa iga kumane nige umane jampa. Ifa mane faji. Wichi koroni. Da kuriya safo jigoroni sa na so no bande de kuma mi goro la me jigoroni du so dem sa nun fo ka jigoroni du ba fo ka roba je pe fo jimara ya na la ka fo de pe samu fo usu fo sinemi fle maru na mi fina amara Aïssi de Marulo. Sakate, Aïssi de Marulo. Ne nana Marulo. Ne kumaro manjara ne numuneu. Jeli ni wallahi ni ko be mi ko na na ma fi na ni ma fi. Ko do na ya ko ci. Mo ko bi. Ne min frère. Sine. Ite kuma ka dépasser. Mais Marulo est fondé. Marulo qui m'a fondé. On est là chez Fallé. A fondé à l'Europe silencieux. On est silencieux, nous métier. On est silencieux, on va pas tirer les boulons, parce qu'on va y aller. Parce que nous pas les boulons, on va faire les boulons. On s'en est pas dans le canal. C'est pas avec comme c'est qui. Ne pas mourir pour ça. Il est comment il dit. Si ne fallait ne pas nous passer ici. Mon mari n'est pas au strata. Nous mangeons même pas bien. Or ça va. Ni c'est il a il tourne il tourne il connaît mal à terre. Si c'est ce moment là. Parce que quoi ça c'est I have to
bɛ dugawu kɛ Madu Sangare bɛ dugawu k'i ye ka dugawu k'i n'i ka kalandenw ye ka dugawu kɛ Sire ye ka dugawu kɛ Mamadi ye ka dugawu kɛ Miseni n'a ka jama bɛɛ n t'a bila ten dɛ a to n ka dɔ fɔ sa Madu man ca o. Baya de k'i ka fɔli jun k'a sumaya ko i bɛ wasolo laada fɛ Sire ko k'a bɛ kɛnɛ mun ka su in na ko nin tɛ Badugu Mamadi ka kɛnɛ ye dɛ nin y'olu ka kɛnɛ de Mamadi n'i welela Bamakɔ yan fɔli la Mamadi e ma wele olu de welela Bamakɔ yan kɛnɛ mun n'a sigilen Badugu Mamadi tɔgɔ la a ma sigi Mamadi tɔgɔ la a sigilen Kabile tɔgɔ la Kabiya foli bɛ na bonya bɛ foli kɔnɔ Mamadi ko k'i fo halisa i b'i jirɔja Wasolo n'a ɲagamina olu de bɛ se ka wuli i k'i jirɔja Wasolo na o y'a den ko nin kɛnɛ in sigi diyalen ye ka tila k'o denfaya ta k'a di donsoba ma n'o ye Birama ye k'a diyalen ye Birama k'i n'i ka donsodenw komini sɛngin kɔnɔ yan k'u b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ko fɔ in t'olu ta ye dɛ k'e de ta don ko ne o y'a den dɔgɔnin ko k'a b'i fo o nin ye bi de n'o tɛ don min a taara janto la Abidjan a nana saga faga i ka so k'an wele ka batanw ni bamugaw ni Sire ko 6000 ko k'o bila nkɔnibara la ko Mamadi Kunkɔrɔ n'olu ye fɛn fɛn kɛ o y'o k'u yɛrɛ ye ba fila ko jeliw k'olu k'o fa a ba fila k'a bɛ feere ka da ɲa tulu bɛ nin de fɛ a tɛ mun nkalon ta rɔ I bɛ kɛ bonya la Amady ma jɛ ka dugu de wa sisan jogo caman ka sɛnɛ a barika